Man. Ni koronso nana koyi bashfiti bamabugaw kor basi ma tara furu la kwa tara nagola depuis sogomada ina yi akira fuma ire ima du singina shagi dianga ble kor basi no wala Uduna na hizo mike. Wene plus na ko pala. Na ko taro la ko dinin bora bo na ko beto ko. Wallahi cha bila ma nyale nura. Asin jole ko bla ko kaya. Wallahi. Ngo ipini ba ta kama sindo. Dora ka ta kama mu fa ba fu wa keme anu wa mo. Wa keme anu wa mo. E ko na bete be bianta la jo. Sansa. Asumi fa fa. Ne bulanga la jore. Ada fleur. A problem dala. Ne ba geto. E be bom. Taro la ko pe. Tiga muro be sura penda. Penda dunga ko jara yo kon. Numero tenina. Aper amu ko gato godi. Iku ko gato godi ko ni bela ko gato godi. Ete masiga numero sa wala mo. Ai. Pati ama gelo ama ko ina botu kona. Ama ngana bo. Ama saka muneke kanto. I'm bla ba bulo. I'm bla. Mo mo bal ni. Saka boy. Est-ce que ko lo akene? Kuna jago kele. Hein? Ne ba ga bidon tangata. Metibla. Shawara na isoro. Iben sira iben ga sanza terre. Tanga ni ya tunna. Iben sira iben bla. Ata boy. Na sura ko weda. Ato. Sadra ma sura ka Ona fa. Ni ba ego ge toko Ni so penda. Penda a ro ga jana ko seba Ai. Tarawali la ko fi. Mais ay ba fay mo ko kura yane Awo, ni me duba kono. Ni ko me kala na ino. Donc c'est ça comme cela là. Awo. Mo mina bosu. Mo ni nga stage be ken kalo bela. Nya fam. E pena mo ko se ka to ta boro la i ga ro la. Awo, bashi fo itala. Nya fam. Awo. Ya nya. Ya ro no ko man wona. Okay. Iko kan sera ka ba. Awo, yana on sui. Yana ga sui. Awo. Nya fam. Nyam. Iko ko mo ko to se ka to na baro la ifan. Awo. Nya fam. Ni mo wina wakati se yana. Nya fam. Na yara bin bela mi to ko fani yana de. Ne to ko Umar. Jamduma. Balu. Oge problem sala. Nya fam. Nyame. Ma ke. Awo. O sambe wala. Awo. Iga to ki jantu yera la re. Awo nyame. Merci. Jo woro jo be ba ko mo che ma bene ma. To tamam. Ko ngoni ata ga. To ne ta isa. Ni ba che ne be kilingan. Mo fa ko no dan na de ni ko ko te blata. No kon me kilingala. Ni jo la to bay. Wa billahi ne be kilingan. Fratu la ra. Na pe wa che la ba ta. Awo. Ni won no kon me kilingala. Ala re so no mama te se ka ba ma. Wala. Ko jo bele be na ma da oro la. Ni ma so. Ko pati. Aka chama danga do. Akobe ga mbe na yo. No koni nembla sachet fla la kushi sachet fla la film bana. Wala ina che ga dona jun e bi to no wala sa. Amo mi wala nan sa am se ka sensi nyana ma bo ala. Suno na makoro ga dron kushi sachet fla. Nene fla dra bana. Ama mi ga. Ni bache na soro. Ama gushi fa ka fukuta suma ba bala. Okay, na makoro ga ta na dabira ndala re. Ne kon ko na. Ngakete. Suno amai. Ni bache ne be kelingala fratula. An jula la to ban yere ka ga so bla na bese da mo an ba o do mana ko la no hata ga to ani ta pite na nyana ko anyana men nana le kon fena kon nyogo yoro wore aba fam abuga ko gore on mega ko de abuga ko aba fam mo se nyogo ko ta aba da blo wa mala tu ngabo je ma fam ni mba ta ne be kelenga dinina ko to ta ndora ngada ye mu fa ngo ke ango doroge anga tika cheka kushi sanora na nasi anga bia anga soro ga siasi bo ko okay suno ko inda militore do andala ko okay voilà anga tulo anga tulo
Gurubne, ça va? Ko beto gori? Iba kan? Basi tila? Wa, ko kai? Ce, muko kuranga sigide ina de. Ah, bora roj me kana. Bora Bamako. Wow, kapsa. Nera fana bora nga santé do buga joko fela la mutara nya da santé kan yera ta sosa. Ita la jengi pushenya fedon. Nyo. Ai sa nyo na muso nyuma ni takama wangasa. Oye tia sa ala yere de tuso ikase ga orila ala yene chima bigwa. Me muso nyuma ni tekanyi. Ijele no. Ire ni sokadi itige to goni kai ala ta sai ga toro ima ala yene chima. Kana gele asa muso nyuma mangandiga ko nundo gele asa mi deli. Ogi problem da be mse ya numero soro pour que ko fam se ganyo ngole. We soraro. Okay, nyama ego dian follow. Okay. Mendiara ire toko? Penda. Nere toko Ahmed. Aho. Yaro de ire fana itoko inkadi ko jugo wa ire chekai. Ami no ta ko fe me klay gule ame. Okay, njara enturu. Awo. Kene wolo kura do anga sigida la tuguni. Do ngange urule tugo mina miro na sisa. Mbache musokura kana sigida ina ne Ahmed mabo kalama. Dogo ima fa ibara dugu ba kono kana bo yayi dugu den ne an fana dugu den ni fana aya kamle mballe jeune fana ben sugu ire la cliff lena. Ça va? Wala gero. Oya mia. Wallahi magan ready. Magan don. Nere mi figi ni na tirola. Odungu chedo borano che bilili bado. Kale to ko Umar. Umar ni Johnny. C'est vrai. Umar intelligent. Chien don na boli ya no mo inte ko ta ji sankara na ji sa na tola. Chedo di pina sai ku de basrala. Ale de ko le ran to ya. Mune masiga ni wilanga ta jita. Grand sœur. Désormais si on est nibita, il va faire un temps. Ok. Bash fouetti. Oui. Wallahi abaga ready. Do kubaji ready bala. Wallahi abaga don ni so. Alni ko aga lafiya tiso. So one kon. Wallahi. Caman kɛra la I b'a kan courage ta koyi école ko in ka di o n'Ala sɔnna grand sœur I b'a nafa sɔrɔ an bɛ dugawu la ko n'a sɔrɔ balima dugawu tɛ tiɲɛ n'Ala sɔnna I b'a nafa sɔrɔ ni na rabi Demso kera fama idon ne wallahi baba kera fama ire bibi yere bora duguba ko na ma se ka fere ka baro ke okay naro duguba ko aka satsa baba ka usa don ere bi aw bi boy wakati non sisan ke kele fembere yele mana baba ko yele mana naro kalango ko ni chama kera la alhamdulillah ni nga diplôme de soro o nyana barako nklalo stage fenena nklalo la sisan a tɔ tora komi n nana bɔ yan ni n taara n bɛ baara commencé o ye ko ɲuman ka dugawu ye I yɛrɛ I ye muso ɲuman ye ne k'a ye tile fila in na cɛ dɔw bɛ munumunu na dɔw bɛ yala yala la bon ni Umaru de kɔni ka di kosɛbɛ n'o de bɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka caya et puis o de ye furuko kuma fɔ n ɲɛna I dun ba ye dɔ ka kuma fɔ ne ye o bɛ na fɔ o tɛ Umaru tɔgɔ in ye dɛ Umaru tɛ kelen ye dɛ o ye jɔn ye o la a ko Ahmed tiɲɛ don awɔ ni Ahmed tɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn mais baba o ka ko ninnu ma ne kun minɛ et puis o ma furuko kuma fɔ ne ɲɛna I dun ba y'a fɔ ne ye cogo min a bɛ komi Ahmed y'i ma sɛbɛ la et puis a bolo b'a kɔ sɔrɔ de baba I yɛrɛ b'a dɔn an bɛ don min na I ko bi furu ɲuman tɛ yen mɔgɔ bɛ don dɔ de la ten donc ni ne ko a bolo b'a kɔ sɔrɔ ka fura ma o dɔw lafiya ka dɔgɔn dɛ ni tɛ denmisɛnnin kuma ye mɛnɛ cɛ min fɛ
Nani a kɛra cogo min komi aw bidenw ka ko de don aw ko diya ye furu baasi t'a la i bɛ na ni Umari ɲɛ yira ɲɔgɔn na komi ɲɛ b'a la o de ka di ye n'Ala sɔnna ma n'a a kɛra cogo min an b'o tɔ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n b'a wele a bɛ na n'Ala sɔnna komi n bɛ ga la so kɔnɔ n bɛna n ka daga lajɛ k'i b'a ka n sama ji dɔ la n'Ala sɔnna ma fɛ Tedi, saba, ko bɛ cogo di? I b'a kan? N'i bɔtɔ min? N bɛ ka yala n bɛ ka kɔnɔ dɔw faga. Dɔ ye donso de ye? Ne E bɛ se ka sogo caman faga? ne bɛ se ka camanba de faga. Ok, o diyara ne ɲɛnɔ b'e la dɛ. L'autre jour là, est-ce que ne ma ni Penda ye ɲɔgɔn fɛ yan? Penda ye ne kɔrɔmuso de ye. E grand sœur de don wa? O ye ne grand sœur. Ok, baasi t'a la. A ka ko ka fisa dɔɔni dɛ. O don y'a ɲininka ko k'a bɔra duguba kɔnɔ ka na yan ko parce que ko a tilala kalan na k'a nana dɔ kɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ ani ka village ɲini k'a dɔn. I m'a faamuya. Mais e yɛrɛ dun e bɛ mun baara de kɛ? Pour le moment n tɛ baara la. Wula fɛ ni n tɛ balontan na n bɛ ba kɛrɛfɛ nakɔ la. Nakɔ la. Balontan ka di yan? Kojugu. N'Ala sɔnna ma n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛna baro caman kɛ. Ni n yɛrɛ bɔtɔ so n bɛ ka taa n ka chantier la. I kɔrɔmuso Penda ko ka di ne ye kojugu. Ne tɔgɔ Ahmed. Awɔ. Ne tɔgɔ Mohamed. Ahmed Mohamed a bɛɛ ye kelen. Donc an bɛna k'o la teri o la o tɛ yan? Problème t'a la. Na n ka fɛn dɔ d'i ma i k'o don te la o bɛ bonya dɛ o bɛ fisaya i ma yarɔ. Awɔ. Ok o di ma sisan i k'o don te la. I bɛ nin yɛrɛ k'i ka te sɔngɔ ye. Awɔ i ka te sɔngɔ i bɛ nin di grand sœur ma k'a ka nin san fɛn dɔ la. Awɔ. Donc kɔfɛ an bɛ kuma. Awɔ. Oui, allô? Wayi min bɛ ka n ka chantier lajɛ sisan parce que n b'a fɔ n ko chantier kura dɔ bɛ n bolo baara bɛ ka kɛ yan. Non bon ne t'a dɔn n ka mɔnsɔn ninnu yɛrɛ bɛ min na kuma bɛɛ i bɛna sɔrɔ yɔrɔ kɔni olu tɛ yen yɔrɔw ɲagasalen don bon u ka suma ko ninnu fɛ quoi mais n bɛ bɔ chantier la sisan n b'i sɔrɔ yen dɔrɔn an bɛ taa bureau la an bɛ nin kuma kɛ. Bon n kɔni t'a dɔn fɛn fɛn de don n yɛrɛ bɛna tila k'u ka chef wele sisan n b'a ɲɛfɔ u ka essayer k'a teliya parce que ne yɛrɛ ɲɛ bɛ wɔlɔkuranin dɔ la sisan n b'a fɛ ka so kura in kɛ k'o wɔlɔkuranin bagabaga donc n'u m'a essayer k'a teliya ka nin ban a ma nɔgɔn quoi. Ok an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen voilà. Grand sœur, ne ko mais cɛ ko in bɛ cogo di? Cogo di? Ne bɛ cɛ fila la munumunu na an ka yɔrɔ ninnu na
Masika fumu. Bon. Avec tout ndo furu hela ame togo ndunga ko habsare. Parce que ibaro ha ali gan kuma ndabla parce que la ne ya meri to ne ta fe muna aka ko yere de mambo ni ma mes grands sœurs ne be on be ave war dinema ere ko ka nan de manya bolontana ka be ko chama ke donc ebe war de fe ko nya fam ni te war fe re bon ne be war fe ne kon te war fe mugo mun be ne fe kan bonya kan to ndamila ne bo de fe ya fam ame togo ndunga ko ka ne te amed fe bi ne te amed fe sini bon abulu la war ni ni segen fe ne ba dabla grand sœur ame togo nga ko ka ni trou no do ite wuli ka bon kere fe sœur a ko nga ko ka ni ne de ko ko ne ta fe e de bina ta furu la we ne de na ta furu la ite wuli ka bon kere fe wuli ka bon kere fe de wuli ka bon kere fe wuli ka bon kere fe ne be ni forma wuli ka bon ya te blata wuli ka bon kere fe no de fe ina la tamo go figle ni ka e la fiala ibina fulu ko la toro ko ameri ngamu mi ameri fe ni na fuita ameri fe che sare che fanta bin Toro. wallahi che war fanta barib ne la san wati Magwara be nga wulu ko sarala. Billahi. Uma duna deni mo agara to wori. che burda adume duwe ngona Ya. Na leze be nga bolo ba position to wori. okay che leze ni resana ma ani na mantara tanta bulle ma No ne dum magan belen to ko na fo ni na tare me. yo Ni ko ga leze bolo si anda da. Dugu yere be to ko ay shanga na da ada ka to wodi amma fe go che tiga to indi gela akon sai indi ga tuida Me ni te fam fana sura go fana to fana e wala fiya be ga. wallahi be shiro Du ne ko ke bita join sa na man biya me jigi. Me fan e fanga che foi ma buana lo. E mo fam no lo. no ma che amano La ya be nyom go fa. no Ate mo ate ne ali san dala join ante ga zo so. o me anka so che mene ga sa ka so sa No ko me mundo e fi anta biti ro be fa su na ga jibo ga na ta barra jike. Ko na se ga don so la pla wa ko ke ko. Che jo ta ino mare wala na mission na o ina go flore bitigi atagili o ta missionare Na che foi to la sa am ta dura ma ke ma shiti am ta dura me bitigi daga do ne be do ne be warta ga dima dura me bola me bo fuiti mo ko fuiti ga ro la su che jo o gara go ta missiona na o ge che abso nga kula sigi ko fe don wala o problem ta la ma ere ga solution ju ko la sa bon no ko solution pour le moment si jamais mu ngi si san wakati ja ame fere de gestion na dini soro to be la am se ga ble soro kam mang boyen ko o fana o solution la esi wa parce que na dini soro do wa banin billahi me ble soro pour ara tal problem ta la na fana solution kan ma bolon dugu jalen no san na dugu be ka na kala man wallahi da jara be ga cer be ko te ga don ble so kuma no ma fama wala ne be don mo ni ata ga la san fo te ga do so che ta ino ali mare se ga na so mo ke me fly se wo di sa o te jasi do ya no ma che vraiment na fa geto mani nga che ise nga i bulu ga mano ete ga se ga li ke me fly so ro ble poshi la chama no don na fo mi be jigi bi ga che oche fo geto mo na to wansi an na do re di no ma che ga penso to ko na ko bon wono sa ma fa ma si sa como position la sa déjà ne ga kuma fam ne ga ko be na fa na so ko position ma ya ga no la ba na toro shina to go be ye bitigum fam to kama shina problem ta ne ko ngana ta ngati mission mais amano ko parce que ko yoram na sa agela lu don ko okay donc amita okay ma yoro do ni spenter wati no ro me ba appel 20 position mene position ka parce que wa soro wati gitara so o ba sara dara o so okay o kono no do ga problem fo etala Dakar lando ba fe mu ta bono te anta problem Dakar la me da ma mission ya me bo problem fo ni etala mission na ko pesa wala ebe bleso ro ne be bleso ha siga fo etala pati donc anga yere ke kuma shina ko kele Mohamed Namba akan te gani lafiya
Ah, nyame. Isi lafiya. Ngaro yi caman kɛ. N ye dɔɔni kɛ yɛrɛ de. I fɛnɛ kɛra kamalen kɔrɔ, i ka ɲi ka se ka caman kɛ sisan. N ye dɔɔni kɛ ba. I b'i lafiya ni i kɔrɔmuso kilala tobili la. N'an ye dumuni kɛ a m'a daminɛ. N y'a mɛn ba. Baasi foyi t'o la. I yɛrɛ i mɛnnen don dugu in kɔnɔ pɔlɔn na dɛ. Kɛra kamalen kɔrɔ ye o ma dɛ. A bɛ kɛ cogo di ba? N bɛ dɔɔni k'aw kɛrɛfɛ nakɔ la yan nɔ ba. O ka fisa nka ne y'a jateminɛ ni i kɔrɔmuso bɛ segin duguba kɔnɔ nin sen i n'a bɛ segin ɲɔgɔn fɛ walasa i yɛrɛ ka se ka duguba ko faamuya. Ba. Yan dɔrɔn tɛ diɲɛ dan ye dɛ. Ba yan ka di ne ka tɛmɛ duguba kan. N den. Yan ka di ne ka tɛmɛ duguba kan. A t'o la n'i bɔra kɛ i bɛ ko caman dɔn. Ba n'i fɛnɛ sɔnna ka fɔ ta ma i bɛ ne to yan nɔ. A kɔni man di ne ye e ka bɔ ne kɛrɛfɛ a bɛ kɛ cogo di? Ba a to n ka dɔɔni k'i kɛrɛfɛ o de ka di ne. An kɔni jigi ye a to i fa ta la i bɛ taa i tɛ mɛn o i bɛ taa n'i ye dɔɔni ye n'a i kɔrɔmuso bɛ segin tuguni aw bɛ segin ɲɔgɔn fɛ. Ba duguba yɛrɛ de man di ne ye. Duguba yɛrɛ de man di ne ye ba. E kɔrɔmuso min ye muso ye o bɔra ka taa ɲɛɲini n ye cɛ de. O ye kalan kɛ o ba. O b'a ka kalan nin na. Mɔgɔ baden de bɛ duguba kɔnɔ minnu ma kalan kɛ. Kalanko in tɛ dusu de don. I y'a faamu. Ne ni ba an ma an débrouiller nakɔ ni fɛn ninnu na yan nɔ komi i yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ yan nɔ ni olu ka vacances banna aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu. N ka daba bɛ yen fɛ t'o ta ka na yanni kɔrɔmuso ka na. Mon bébé, quelle est mienne? Kan meme. Comforté. O kan. Don. Bashi tila. Bon, bashi don menare. Kan meme wala. Ne mena ye kono an. Wallahi du me chin dollar ko so ma se ka ko na dina. Sono don ye ni nege ni nano kan siga me ni mi kono ko ne tara. Ay ni mi nege. Ngu me fini ngure la barala. Nfe ngum na kila jona makila jona. Ode yake. Fini ngo. Me wole me ti deme. Sebe la sa. Sebe. Il se fini ngola ko sebe. Chegana woni e kon maro kono afembe ayre kon. Ok, problème pas là. C'est vrai. Il a pas non fait. Na farsa. Bon, on me en fulant. Ok. Ni ra bora. Odona ni fa mana. Afini ma ko na ko fiya ta ko la sa ko no. Awa se la te yo ma furu ko ni. E fa woti. Nyafa. Na ko dunni. Ko ni ko ni wele me ama ko dun ama dun fo na da ko ni ko na ko fiya ta. Ni na bena domina. I wa nya fo nya na. Problem tala. Kon maro ko ni ala ni. Wallahi. Shuni kile ne wonni be sigi ne be amire la. Esa vela sa. Alsan sa ne bora yiri tigala en fe ne agli beri la. Ni ra agli beri vila sa. No ko num beri yele mani san. C'est pas ça. Vela. Avec Bararod. Bon, ça donne non. Ouais. Bora yiri tigala la san no. Donc na tla san mi to bulu fara nyonga no bulu fara nyonga mi to laja. Ok. Problem tala. Bon. Ibn takala. Ni ka me chi dolo. Nyafa. Kambe wala ame. Kam. Ka wakati dumando iran. Ibe nya sigine me mtla ta baro la agaro la. Problem fo itala. Ni sera me gawrun fili tol san fe pour que awo nyame. Chane toro de mache mu ya ga sira de okay fo ba te to ko ga betana wala reflect ouais Mume ça te mana ko dapla e mune kana odona Allah Mbrange di ko ga kene karbashi de baswete aba ni machu ano machu ko minta matoro nguna na nya da jardin après ga teme sanke la
ni mobili jɔ sira la n bɛ don ka na foli bila i la awɔ a kɛra fama ye alhamdulilayi i yɛrɛ don basi foyi t'i la i kelen bɛ yan dɛ i kun bɛ baara dɔ de la awɔ n buramuso i fana a jateminɛ sa i bɛ ka kɔrɔ sa i bɛ to k'an wele an ka baarakɛla dɔw ta u ka n'a dilan ayi non e man kan tɛ ka biri k'anw to yan an bɛ mɔgɔ dɔw ta dɔrɔn i b'u ɲini dɔrɔn i b'i wele ni wari d'u ma u b'a bɛɛ kɛ i bɛ to so ayi non ayi mais o mana kɛ cogo o cogo a ma ban o a ma fɛn dɔ ko en tant que tagama ma ban bolo fifa tɛ ban i b'a dɔn kɔni an kan k'aw dɛmɛ de surtout aw ɲɔgɔnna maakɔrɔba ɲuman aw kan ka dɛmɛ de waati bɛɛ k'aw sago k'aw bɛnna dun non a ma bɛn parce que ne bɔra ni kɔfɛ sira in de mobili tɛ se ka bɔ sira dɔ in fɛ a bɔra sisan aw dun fara ɲɔgɔn kɔ nin ma ɲɛ koyi ayi don nataw ka ca i t'i jɔ n bɛ boli ka ayi n buramuso a ma s'o ma ayi a ka ɲi ayi sa a ka ɲi e ka sabali sa a ma s'o ma don wɛrɛ n'a bɛ se ka ɲɔgɔn min tɛmɛ n bɛ tila ka tɛmɛ so fɛ don wɛrɛ an t'a to yen dɛ nin mun kan na ala de b'a dɔn an t'a to yen dɛ n'an kɔni se k'a to yen ta ne ba an se k'a to yen dɛ non an se k'a to yen nin mun kan na ala ni kira de b'a dɔn an kɔni se k'a to yen non ayi ne ba kɔni o to yen pewu ni to yen pewu nin mun kan na walahi se ka fɛ an kɔni t'a to yen n'i ko sisan k'an bɛ mun fɛ walasa an k'a to yen n'i y'a lafiya dɔrɔn fo ne bili labila aw mago bɛ joli la an mago bɛ 40,000 de la m'a d'aw ma a y'a to yen sinon ne yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye bilen dɛ m'a d'aw ma a wari bɛ sɔrɔ waati jumɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati jumɛn ni n taara sisan n bɛ nana ye problème t'a la ni wari kɔni mana ni wari mana ni sira b'a bila e m'aw deli sa n'a ma ci k'a faga ayi m'aw deli n'a ma ci k'a faga ko bɛɛ ye nkalon ye i jɔ sa i jɔ n tɛ ka lafiya de quoi ne yɛrɛ y'a lajɛ hakili de bɛ ne minɛ quoi i n'i furu ta tiɲɛni aw deli la sa an ka taa an ka ci la quoi ne ba i kɔni ye mun fɔ i k'a bɔ a sira fɛ oke basi tɛ n buramuso kɔni e yɛrɛ bɛ to k'an bonya fo k'an yɛrɛ maloya sa wala n buramuso nin diyara n ye komi aw tɛ réseau ko ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ n bɛ tila n bɛ 500,000 ci Pɛnda ma a b'o d'i ma i bɛ fɛn dɔw san 100,000 n bɛ 100,000 caman a bɛ o d'i ma i bɛ fɛn dɔw san olu tɛ foyi olu tɛ foyi olu tɛ foyi ayi sa ayi kana na maloya sa a to ta sa ayi olu tɛ foyi ye n bɛ 100,000 transfert ma yanni i ka se so n bɛ don mobili kɔnɔ sisan n bɛ 100,000 transfert ma i b'a wele a b'o d'i ma i bɛ fɛn dɔw san i kana to ka na sɛnɛ kɛ dɛ i bɛ mɔgɔw ta u b'a bɛɛ sɛnɛ i b'i burankɛ wele n'Ala sɔnn'a ma komi mobili jɔlen don sirada la n bɛ taa quoi a ma se foli ko ma sa amina o bɛɛ b'a mɛn o b'a mɛn aba k'an bɛn aw ma mun donna i ni mɔgɔ ninnu cɛ fo ka se bugɔli ma tantɔ n tɛ mɔgɔ ninnu dɔn yɛrɛ mais o bɛ se ka kɛ cogo di ka i ye dɔrɔn ka baga i ma ne tɛ nin dɔn n tɛmɛtɔ gansan u nana bin ka wuli k'an kunbɛn k'an bugɔ nin fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ ka baga i ma dɔrɔn k'i bugɔ e ma fosi kɛ u la fo k'i bana nin cogo la tantɔ nin tɛ faamu dɛ a bɛ kɛ cogo di yɔrɔ ni tɛmɛtɔ a b'a fɔ don min na ne y'i tila mɔgɔ dɔw la a b'a fɔ olu de don tiɲɛ don o fɛnɛ delila ka kɛ o yɔrɔ in masurunda de la mais u kɔni tɛna fɔ ko o de don hali sisan ko kɔni ma tɛmɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne t'u dɔn yɛrɛ ayi o tɛ se ka kɛ sa ka baga i ma dɔrɔn k'i bugɔ tantɔ nin ko ni fitinin dɔrɔn ayi tiɲɛ yɛrɛ la a ko ninnu a ma nɔgɔn dɔɔni a bɛ kɛ cogo di a bɛ nɔgɔya an ka da la kun n'Ala sɔnna
Ala ka bɛn nɔgɔya. I ka cɛkɔrɔba dɔ a bɛ yen? A bɛ basi foyi t'a la. Ala kana basi k'a si la. Amina. A yɛrɛ kun ko k'i ka taa bɔ a ma mɛ komi e bananen filɛ tantɔ n b'a f'a ɲɛna n'i lafiyara wagati min na i bɛ taga lajɛ. Problème foyi t'a la. Awɔ. Ala ka lafiya d'i ma koyi. Amina yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Amina. Ne yɛrɛ kun kan ka tila ka taa lɔgɔtigɛ dɔ la mɛ ne t'a dɔn i bɛ taa lɔgɔtigɛ la cogo min e bananen filɛ nin ye tan cogo min e bɛ taa lɔgɔtigɛ la cogo di i fari bɛ bananin la ye. A bɛ kɛ cogo di? I ko mɔgɔ bɛ lɔgɔtigɛ n'i bolo de ye. O ye tiɲɛ. Bolo joginnen don tan i bɛ dugawu de kɛ walasa Ala k'i bɔ nin cogoya in na tan n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ. Ninnu ye vagabond ye ninnu tɛ sɔn baara ma u b'u sigi sira la ka hadamadenw tɔɔrɔ dɔrɔn. A bɛ ɲɛ an ka dugawu kɛ Ala fana ka hakilina ɲuman d'u ma. Amina yarabi. Nse e nana mun na yan nɔ? Ne mago bɛ pɛnare la ne bɛ ka pɛnare ɲini. N mago bɛ pɛnare la n bɛ n ka pɛnare ɲini. Yɔrɔ ne ye kangari da ye n'i ka fara ne denmuso la i ka mun de b'a bolo i b'a ɲini mun na? A y'i ka fɛn dɔ de suɲɛ. E yɛrɛ b'a kalama ne bɛ denmuso fɛ. A jɔlen na ye sa a senna ye ko namarakɔrɔ wulilen i bɛ n'i jɔ ko n bɛ denmuso feere ne denmuso bɛ mun f'e ɲɛna han? Ne ye mun de k'e yɛrɛ la? I ma fosi kɛ n na i ma fosi de kɛ n na n ye mun f'i ɲɛna dɔrɔn n denmuso fara la a t'i ɲɛ sira la fara la o dɔrɔn de b'i ne cɛ i ma fosi kɛ n na. I sen bɔ a la depuis i ma wolo ne ka baara bɛ kɛ. Fara n denmuso la cɛ kelen dɛsɛlen don ka fara la ni tɔ tɛ molobaliya ye. I ma dɔn e ye ne tɔɲɔ bi n bɛ n ka baara la i nana i ye n tɔɲɔ bi dɛ walayi nin ma diya n ye nin ma diya n ye bi nin ma diya n ye sini halisa i bɛ kuma de la ni e b'a dɔn ni e ko ka bɔ ne ye cogo min na n'i b'a dɔn n kana tila k'i jɔlen sɔrɔ yan dɛ. Ne ma taga so yɛrɛ a maɲi. Bébé, e bɛ yan? An ma mun da? Non, ne bilama yɛrɛ de diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ nege bɔlen don ne la. Mun na sisan? Komi i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na ne ka ko man bɔ i ka musokɔrɔba ma. A ye ko nasuguya bɛɛ dɔ kɛ ne la parce que la ko fɛn tɛ ne bolo. Donc ne yɛrɛ fana y'a décidé n bɛna taa duguba kɔnɔ n bɛ taa lajɛ yen donc ni n sera ka bololamagafɛn dɔ sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye mais e ka ko man bon ne ka musokɔrɔba ma o de bɛna kɛ e boli sababu ye ka bɔ ne kɛrɛfɛ e yɛrɛ de ma dɔn i ka di ne ye. A ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn mɛnɛ nka ni fɛnɛ kun sera ka taa duguba kɔnɔna la donc ka taa fɛn ɲini na ni ye fɛn sɔrɔ o fɛnɛ kun a ko tɔ t'i la dɛ. Awɔ fɛnɛ ye tiɲɛ ye. An bɛ dugawu de kɛ n'an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'an kisi yen ma parce que la nafolo ko in filɛ a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Voilà nafolo jɔda foyi tɛ diya n ye na ni ni fila min ɲɔgɔn kanu ka ban ne t'a dɔn fɛn min n'o bali o. O ye tiɲɛ. Voilà. An ka to Ala kɔ. N'Ala sɔnna. Ala sɔnna ma Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Amina yarabi. Ni Ala ye ko min kɛ dɔnni na a kɛbaga y'a kɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko ko mana mɔgɔ sɔrɔ a farala Ala yɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Donc an to Ala kɔ. N'Ala sɔnna. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Amina yarabi. Sinon k'an b'a jumɛn yɛrɛ b'i la? Bon ne kɔni ko ne ka plan. A bɛ i ka plan in ka ɲi ni baasi t'i la o diyara n ye.
Iya. Iya, Far da fara ko sabe. Sara re. Ni na re. Ya. Yo wakati jumɛn de site ya tagal leso. Na jateminɛ. Okay. Ni tile fila ni na. Mais a kun ka di ne ye yanni ka taa ne ka cɛkɔrɔba ka fɔ ka bɛn kɛ kow la i ka sɔrɔ ka taa. Problème t'o la. I y'a faamu. N y'a faamu. O bɛ diya n ye kojugu. N y'a faamu. N'Ala ma basi kɛ. Sani n ka taa dugu kɔnɔ. N bɛ s'i ka cɛkɔrɔba ma. N'Ala sɔnna ma. N'a bɛ kuma inshallah. Problème foyi t'a la. O bɛ diya n yɛrɛ ye. Donc min na. Awɔ problème t'a la. K'an bɛn o la. Awɔ. Kalama so bɛɛ ma fɔlɔ dɛ. E fana bɛna taa i ka duguba kɔnɔ taga la sa ka ne tigɛ bila yan. Bin gardini tarai ben wala ni do kala ka sira no ya ka gardi ko fon nam nyogo ala ka ke here ambe wala la kambe wala Bonsoir. Ça va? Ça va. Okay. Bon. Basitila. Alhamdulillah. Say. Covid. Ça va alhamdulillah. Kelen sigilen nɔ yɛrɛ. Video filɛ dɔrɔn. Awɔ. Kan mira. Bien. Okay. Dɔnbɔ. Ne ko jɔn y'an yira i la dɛ? Ne ko dɔn in y'a yira ne la. Comment ça? Ne dabali banna ne kelen de bɔra so sisan n bɛna sigi ka n yɛrɛ lafiya n ka fɛn la. E bɛ se ka bali ka na tuni kan san tɔ. Bon. Adamaden min yala mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ min ka ko ka di ye. Ne ka ko ka di ye. Ne ka ko man di ye. Kana na ne bɛ se ka ne bɛna mɔgɔ fɛ yen ne tɛ se ka mɔgɔ wele. Mais comme a waati joli bɔ ne bɛ k'i wele i tɛ n ka appel ta téléphone bɛ sonner n'a bɔra an yɛrɛ appel ko dama ye numéro tali la fɔ sisan ne b'i wele téléphone bɛ sonner appel tɛ ta bon n y'a décidé n bɛna bɔ so kɔnɔ n taara ka sɔrɔ i tɛ yen bon i ye jardin yira ne la k'i sigilen bɛ yan nɔ n nana i nɔfɛ i bɛ ka essayer. Jɔn de ye jardin yira i la? I maman de y'a yira ne la. Mais non. Mais non, comment ça? I b'a dɔn yan a bɛna to ka yala ne nɔfɛ. Ne y'a f'i ɲɛna mɔgɔ bɛ yala mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ min ka di ye. O ye mun diyaɲɛ ko de ye ta i bɛ ka mun diyaɲɛ ko yɛrɛ de fɔ tan tɔ dɛ. Ka di ne ye ne b'i fɛ. Ni man di ye sa kana nin fɔ kana na to ka yala ne nɔfɛ ne y'o de f'i ɲɛna sabali sa ni mɔgɔ ko fɛn min man d'a ye i fɛnɛ k'o dabila. I k'a jateminɛ sa ne mɛn'i nɔfɛ kabini kuma jumɛn a lajɛ i ka sansi kelen di yan. O ye mun sansi de ye ne bɛna mun sansi kelen di e ma. I ka sɔn ka diɲɛ ma i ka sansi kelen di yan dɔrɔn. A tɔ kɛra bana ye. Ne fɛ de n bɛ k'a fɔ i bɛna faamu n y'a sɔrɔ vraiment i tɛna faamu yɛrɛ de diɲɛ kɔnɔ. O ye mun sansi n bɛna mun sansi de di e ma e fɛ ne ka mun sansi de di e ma. I k'a essayer i ka kɛ n fɛ dɔrɔn. A banna. Dɔ kɛra o kabini kuma jumɛn ne nɔfɛ. A e kɔni ma fɛn kɛ fɔlɔ parce que e ɲɛ t'a ɲɛni na o dɔ kɛ ma yɔrɔ i ɲɛ tɛ fɛn min ɲɛni na i bɛ n'i jɔ de ko dɔ kɛra. Ja i tɛ n to yen yɛrɛ n ka n lafiya n bɔra so mankan dɔ de kama ka na n sigi walasa n bɛ se ka lafiya i tɛ n to yen n ka n yɛrɛ bila paix la yan nɔ n bɛ deli yɛrɛ de a to n ka lafiya. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna hali bi ne bɛ temps d'i ma i k'a lajɛ k'i miiri pour que i ka tila ka n jaabi parce que nin bɛ ka taa cogo min na tan a ma nɔgɔn jarabi ye saison 1 saison 2 de a dɔn mɔgɔ min bɛ ka boli nɔfɛ tuma min na o b'i fɛ
ni ma tiga fɛ dɔw wagati min na n'a y'a ko de la ni fana jarabila la a ma nɔgɔ a jateminɛ ka sansi kelen di yan pour que an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ne b'i fɛ trop. Awɔ n'i ka kuma mɛn n b'i deli yɛrɛ de taa ni miiri taga walasa an ka lafiya yɛrɛ dɔrɔn. Ok i bɛ se k'i tɛgɛ di yan wala. Ni mɔgɔw tɔɔrɔ tan n'o fɛliko de ni fɛn min fɛ. Voilà les jours. Ça va? Ouais. Yeah. Mama. Hah? Aku sini. Aku sini. Aku sini. Amen. Di sini. Ni Mama. Kau ini. Aku sini Amen. Aku sini. Lu boleh kalau boleh. Mana itu berada di sini mau. Awalnya ada nak kata muka. No tala je. Mama dili ka do afion hono ni do ita afion hono afla. Mo dili ka do ita shike. La je fora ba ni fela. Yara e sécurité la ma e bu ani hakli. Te mo ko do wada. Sala mama ko bashi tawla. Bashi fete. Ame bashi. Alhamdulillah Mohamed. Ta ko be to ko titula. Kono faga. Bashi fete. Ye tama faga kono la. Ye tama faga. Ye tama bare faga. Ina na kono de jori jabe. Ina na de fla. Bien flat. Ah, dozoke fama. Mbrenge. Ebi boyani. Ya ngaro di. Mbrenge singengwe. Yaro ni ngasodi. Mbana na mame bombe adoro jo flash fa la pa. Ha? Mbrenge nan posa. Ni dukai. Ni ne. Ni nga solo era drone. Nga boyo na peta drone. Abali. Fuma abali. Abali. Awaga. Tono. Umar mbe mkwe tanto. Umar. Penda. Isi. Ai ta sigi wani be sigi muna tugunyo la sa. Mbe mu mo yanta. Ntoro ni mnafa. Me akadi iganna me. Ni toro ni bni la menga mun fe na so ibn ale. Erga. Inyabe ni minani. Yagli winna. Aw. Ne ga chauffeur gari. Est-ce qu'il va en forme? Minani. C'est moi wala. Ni ga garri gori. Niski penda niski. Ani kulo bilao. Inyabe ni minani Ahmed. Ni mi flani. Ne nega adusheni. Penda. Mina akuma to ne finyana alsa. Mais akadi ganna me. Et s'agit que entreprise na. Ne tara entreprise. Mais amena ne tume muso furuta nyina. Mais muso nyina man tara mun na so chwana. Inna le ne entreprise la. Iga ko jarani. Parce que jogo milan ke wale mi. Ahmed Mouinga Adoujen ngir la Ahmed la nya kuma nya fanya ay ñininga ja enale fene be bod kelina donc an ko tuti to wala fi isigne kata ahadula pendani siga bien donc Ahmed de aga duira ne la donc c'est comme un ko ke tan wala mais Muna
maintenant ni bɛɛ to yen nɔ ne tun bɛ muso furuta ɲini de la mais n'i sera ka n lamɛn a bɛ diya n ye kojugu ne bɛ fɛ k'i kɛ n ka sunani ka farida de bɛnna Félicitations, vraiment félicitations. Non, Fama. Félicitations mon boss. Félicitations mon patron. Félicitations, vraiment. Voilà. Fama y'a fɔ cogo min na a yɛrɛ y'a mɛn ka ban ne yɛrɛ b'a bolo baara la ninnu bɛɛ b'a bolo baara la yan yɔrɔ in Fama yɛrɛ de ye nin jɔ k'a ban pewu k'a di ne ma nin ne yɛrɛ Ahmed ka so ye mais Fama de y'a jɔ k'a ban a ko bi k'an ka rencontre kɛ yan ale tun bɛ ka muso furuta ɲini se b'a ye wari b'a kun n'a nana n'a ka famaya ye muso min bɛ sɔn o la o wagati la o t'a muso ye donc a y'a yɛrɛ kɛ fantan ye a y'i ye donc ne ye ciw ɲɛf'a ɲɛna an bɛɛ ye fankelen mɔgɔ ye ne yɛrɛ b'i dɔn ka sɔrɔ i tɛ n dɔn donc o la a tuguli kɔ a taara ten a y'a ka élément ninnu kɛ bingalikɛlaw ye a taara i bɔ o bolo a y'a lajɛ quoi ne nana se bɛ n ye fɛn bɛɛ bɛ n ye ka tɛmɛ a kan mais i ma sɔn ka a labila ne ye donc a y'a dɔn k'i ye muso ɲɛnama ye ko k'a bɛ ka gindo min dogo la a bɛ n'o ko ye bi k'i y'a ka muso ta ta ye quoi i y'a faamu mama ni ne kun y'an ka je ma kana kasi ayi non kana kasi non kana kasi an bɛna nin bɛɛ kɛ aw de kama ɲɛji cɛ o to yen sa olu tɛmɛna ka ban sa o to yen sa kana kasi olu to yen olu tɛmɛna ka ban ala de kitira o la dɔrɔn a banna i y'a faamu kana kasi nin ka ɲi nɔ nin kɛra ji bɔnni kan i y'a faamu kana kasi ni ne la fɔ ne tɛ mɔgɔ dɔn n'a jɔ a tigi la kana kasi wa bi kɔfɛ an bɛna tila tuguni k'a wele nin kɔfɛ an bɛna fɛti ba dɔ kɛ an ka mariage yɛrɛ an ka mariage ɲɛbila fɛti ba dɔ an bɛna tila k'o kɛ nin kɔfɛ o don na an bɛ bɛɛ lajɛlen ladiya kosɛbɛ o don mama fɛn dɔ ka di i ye kojugu an yɛrɛ b'o dɔn f'a tɔgɔ ka gɛlɛn i da ma an b'o caman ba san ka d'i ma i y'a faamu o don an yɛrɛ bɛ Mohamɛdi an b'ale bila baarada ɲɛnama ba la an ka bureau dɔ bɛ yen donc an bɛ Mohamɛdi ta k'a bila o chefdenya la. n y'a f'i ye cogo min na hali pɛnɛ ka ko i b'i charger a ko fɛn ninnu na donc a bɛ papier nin d'i ma i kan k'o kɛ cogoya min na i yɛrɛ b'o dɔn. ok pas de problème fɛnda o kɔfɛ a ye RV4 kelen commandé ko k'o d'i ma k'i b'o kɛ Nassan mobile ye. non vraiment patron vraiment merci beaucoup a bɛɛ bɔra a yɛrɛ de la non ni ɲɛna mɔgɔ y'i yɛrɛ ayiwa ne ba bɛ to ka don mobili kɔnɔ i bɛ to k'a ta ka taa misiri la ka taa mobili boli n'a ye dɔɔnin dɔɔnin i bɛ Mohamɛdi kɛ chauffeur kɛ ale ɲɛ jalen de to i b'ale kɛ chauffeur kɛ donc boss i ye min fɔ an banna anw bɛ jigin an bɛ to an ka baarakɛyɔrɔ la i ko k'i la bara mun kan ka taa yɔrɔ dɔw la donc an bɛ sira d'aw ma. n bɛna taa a yira an ka mɔgɔw la. awɔ i bɛna taa yira famille tɔw la. n'Ala ma basi kɛ quoi. bon n y'a f'i ye cogoya min na n bɛ ka mɔgɔ bila ka taa auto kɛli yɔrɔ min na donc i bɛ kuma u fɛ i bɛ se yen nɔ i b'a ɲɛf'u ɲɛna donc n bɛna chèque dɔ kɛ k'a d'i ma donc i bɛ taa i b'a d'u ma donc i bɛ to ka taa ni pɛnda ye nɔ a bɛ auto école kɛ pour que a ka permis ka se ka auto la voilà i b'a fɔ cɛ k'a kana ko bila ka sumaya dɛ voilà. n'o bɛ kɛ patron. sécurité mobile labɛn boss bɛna jigin. ok bon an ka taa. i b'a kɛ mobile finman ye wa a ma. kelen don mama komi ne yɛrɛ ka mobile bɛ da la ne bɛ taa o bila. awɔ. awɔ. Tina an taara. awɔ. voilà boss ne bila ka na. voilà n ye fɛn min d'i ma k'i k'a d'u ma kana ɲinɛ dɛ. ok n b'a d'u ma. voilà. donc kana an ka taa. mɔgɔ y'i yɛrɛ